sallallahu alaihi wasallam taslima wa la ilaha illallah Muhammadu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam taslima Karamogo assalamu alayka Karamogo assalamu alayka La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Karamogo La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Karamogo Ngo foli bike jamaye foli bike donni baka jamaye Ngo foli bike jamaye foli bike Karamogo jamaye Ngo ulana foli be molola nebunyesi donni baka jamama Ngo la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Karamogo Ngo eso jagite barolame Assalamu alayka jagite Ngo saedu wolode esefo Assalamu alayka jagite Ngo jeneba wolode esefo Assalamu alayka jagite Ngo kango denga esefo Assalamu alayka Karamogo Ngo wulada foli be molola nebi noke isifo ye Karamogo Ngo doni tiki yosefo Assalamu alayka Karamogo Ngo bobo kuma baga esefo Assalamu alayka Karamogo Ngo fedo nuyele baga alayka jakete Ngo nabara wele baka Assalamu alayka jakete Ngo doni tugiye esuye Assalamu alayka Karamogo Ngo sababu tigiye jakete Ngo nebe kulenga esefula Ngo esu kera doni bagaye Ngo esu kera gindu tigiye Ngo esu kera doni bagaye Ngo doni kuma kacha dugu kuluka Ngo doni kuma kacha dugu kuluka Nga doni sebe odogo yala Ngo doni sebe tigi odogo yala Ngo kise tigi uwa odogo yala Ngo esu ye ka doni kuma fo Ngo esu ye ka doni wale yade Ngo esu ye doni ko kuma fo ya Ngo esu ye doni wale yade Ni doni bila duguma koloka wa Ngo amase kuma chama made Ngo isu ya fo doni bauyana Ngo kuma chama amago tolade Yoni ka ke kuma chama yewa Ngo eka na barake wa angaye Ngo esu bika para tigike Ngo esu bika para tigike Abake kene jalangasa Ngo kene kamorike isu jakite Ngo beyana moriye isu jakite Ngo isu ya tombali sigila Aye furakeli ke faraje ufe Ngo isu ya tombali sigila Kamogo furake kodi varikono Ngo isu ya tombali sigila Kamogo furake Senegali kono Kamogo furake Algeri kono nana Ngo farazide wa ubiwele Ngo doni baube isi fudon Ngo doni mime jakite esola Ngo doni mime eso jakite la Ngo eso ika ala imbarikada Ika ala fo ika ala imbarikada Ngo ala iso doni sebe mina Ika ala fo ika ala imbarikada Ngo fe do umi duguma kolokabe Ni ala yodima demisenia kono Ika ala fo ika ala imbarikada Ni ala iso doni sebe labi Kito demisenia kono nana Ika ala fo ika ala imbarikada Ni ala iso na volo lawa
k'i to denmisɛnniya kɔnɔna na i ka Ala fo i ka Ala in barikada n ko Ala ye i sɔn dɔɔni de la k'i to funanŋɛniya kɔnɔna na n ko Isu Jakite i ma baro mɛn wa n ko salamu bi fɔ Jakite ye salamu bi fɔ Isufu ye n ko salamu bi fɔ Jakite in ye dɛ kira kanubaga Isu Jakite don Ala kanubaga Isu Jakite don ni Isu ye kuma min fɔ sa wa Ala bi sɔn kuma bi jaabi dɛ n ko Ala bi sɔn kow bi gilan a la n ko la ilaha illallah Mamadu Rasulullah i ye karamɔgɔ n ko dɔɔnitigi ye Isufu ye salamu aleka i ye Jakite n ko Alakira kanubaga salamu aleka i ye Jakite n ko Faama Ala gindo ɲɔgɔn salamu aleka i ye karamɔgɔ salamu aleka Jakite salamu aleka. Isu Jakite nyangara mi daila Isufu nyangara mi fiye Isufu la ilaha illallah ini chauti kelenye Isufu ne ko saidu gadani zani ni chau mangango Isufu ngo jene bagadani zani ni chauti kelenye Isufu ngo silame ya dememba ini chauti kelenye Isufu ngo bana jugu frageba ini chau manga Isufu ne ko bobo kumaba ini chauti kelenye Isufu ngo cheba mine chebale ini chauti kelenye Isufu wasolonga utengayo ini chau manga Isufu iye janjo ke wa janjo de jarela Isufu iye janjo chamange janjo de jarela Isufu ngo janjo didi adembela ngo janjo jarela Isufu ngo janjo jara Isula me Jakite wele Isufu ngo doni tigi Isu yo ini chau mangala Isufu ngo gindo tigi Isufu ini chau mangala Isufu kene kamurga Isufu ini chau mangala Isufu benyana murga Isufu ini joni ekele za Isufu iye mauto kumala kabarake Isufu iye mauto kumala kawale yake Isufu uya fodo uma sangele murge Isufu uya fodo uma klegele murge Isufu ne ya folu ye nisita Isu ya Isufu ngo kene kamurge oye Jakite ye ala Isufu benyana murge oye Jakite ye ala Isufu ngo la ilaha illallah ini chau manga Isufu ngo chauti kelenye wa chauti kelenye Isufu ngo to dunyara kumado cheba uti kelenye Isufu ngo ngana mine ngana kembe Isufu wele Isufu ngo kolongono bama me Jakite wele Isufu ati baga mogo koni mani jigira ka Isufu iti kila murige ina ngo Jakite wele Isufu nyangara mi daila. Alhamdulillah Salim aman filɛ kɛ jama bɛ fo munu kulobana ani munu ɲɛbana ne de Isu Jakite ka bɔ Yirimajɔ funangɛni bɛ bɔbɔw la kuma ka kulogoron kulo dayɛlɛ ka namaraw la taama funangɛni b'a to a siso kɔnɔna la ka Ala deli mɔgɔw ye sisan k'u t'u ka bana dilan ka Ala b'u lawuli u bɛ t'u ka ciw la i ɲi mi dimi o i kunkolo b'i dimi o i kulo de man ɲi o ni ne Isu Jakite wele ne bɛ Ala wele o yɔrɔ bɛɛ bilahi Ala bɛ sɔn ka tɔɔrɔ bɔ i kan ka degun bɔ i kan ne ɲɛ b'i la o ni ɲɛ t'i la o ni ne ye dugawu k'i ye Ala b'a jaabi numéro ye 78 58 89 57 an bɛ direct de la a ye weleli kɛ a ka kabakow lajɛ
Salam alaikum. Salam. Ah, somɔgɔ bɛ di? Reste. E bɛ ka wuli ka bɔ min? Isu jekete aw bɛ direct la ne ka wuli ma. Awɔ, an bɛ direct la. Kibaruya jumɛn bɛ yen? Bara fote. Awa. Nta ne sen de karla a bɛ ka ne fasa de bɛ ne sɛgɛn kɔ. Fasa de bɛ k'i sɛgɛn. A bɛ k'i dimi a wuli k'i jɔ i k'a minɛ. A bɛ ka a bɛ ka n dimi de fasa bɛ ka n dimi de. A minɛ kɛ i bolo da kan. Direct in foli bɔ a la sa. Direct in foli bɔ a la. Awɔ. A minɛ. An y'a minɛ. A bila. E bɛ yɔrɔ jumɛn? N sen fasa. Ayi, e bɛ yɔrɔ jumɛn? E bɛ quartier jumɛn na? Sala. Droit kɔfɛ. Sala droit kɔfɛ. Droit jumɛn kɔfɛ? Ko sala. N'i tɛmɛna droit la sala. Daba kɔrɔ droit. Ok. Tagama i k'a lajɛ. A bɛ cogo di? Dɔ bɔra la. A minɛ tɔni min bɛ m'o ɲini Ala fɛ Ala b'o fana nɔgɔya. A minɛ tuguni. Bila. An y'a bila. Tagama i k'a lajɛ. Ala ko tiɲɛ caman bɔra la. Hali ni fitinin bɛ i b'a fɔ an ka baara in ye kɛnɛkan ko de. An ta tɛ propagande ye dɛ. Hali ni fitinin dɔrɔn bɛ i b'a fɔ an b'a wuli. K'a minɛ tuguni wa? A minɛ. Ale ka crédit banna an b'o de fɔ mɔgɔw ye. Caman bɔra la hali n'i sɔmina ko fitinin b'a la i b'o fɔ o fana bɛ wuli. Kosɛbɛ. Parce que an ta ye dalu de ye. I sɔnna tɔrɔ bɛ wuli i ma sɔn tɔrɔ bɛ wuli. Hali n'i ko tiɲɛ tɛ a bɛ wuli. O de ye dalu ye. An ta tɛ soje dɛ. K'a fɔ k'an m'an chance lajɛ mɔgɔ la o tɛ. Ala sɔn n'o ka di dɔ ma. Barisa mɔgɔ ka sɔn tɛ nin. Bilahi Ala. Ni Ala ye sɔn nɛma na k'i sɔn sababu la k'e fana bɛ se ka tɔrɔ bɔ danfɛnw kan. A kɛra saga ye o, a kɛra misi ye o, a kɛra ba ye o, a kɛra n'i ma fɛn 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 k'a bɛ se ka degun sɔrɔ. Ni Isu Jakite bɛ n to Yirimajɔ kɔnɔna la yan. I bɛ Faransi o, i bɛ Itali o, i bɛ Espagne, i bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ ne bɛ Ala wele i ka tɔɔrɔ la Ala b'o wuli ka bɔ yen. Hali n'i kulo de geren don bilahi ne bɛ Ala deli k'i to i siso kɔnɔna la Ala b'i kulo dayɛlɛ. Kuma tɛ dɛ. Barisa dɔnni dɔw bɛ yen, kɛwale dɔw bɛ yen, o ni baara dɔw bɛ yen n'i ko k'i b'a fɔ mɔgɔw ye u b'a fɔ k'i ye kalimanci o ye fulumani. An tɛmɛna o niveau kan. Kosɛbɛ. Caman bɛ manamanakan fɔ la mɔgɔ sugu bɛɛ bɛ na e fɛ yan. Faransɛw bɛ na yan, Italiyɛnw bɛ na yan, Espagnol bɛ na yan. I t'i miiri diɲɛ jamana foyi mɔgɔ la mun dɔ tɛ na ne sɛgɛrɛ yan. Parce que an y'a k'u ye u nana u bɛna waleɲuman dɔn an kan yan. Kosɛbɛ. Kuma tɛ dɛ an ta ye baara de ye an ta ye pratique ye. Numéro ye 78 58 89 57. Ne yɛrɛ ko ko tiɲɛ tɛ dɔnni na ko tiɲɛ tɛ dalu la ko jɔn dɔ tɛ se ka to a siso kɔnɔna la ka jɔn wɛrɛ lawuli. Ko dɔ ye ne wele don o ma ko ne ye Jésus de ye. Ko ne bɛ se ka mɔgɔw kɛnɛya cogo di ko y'a sɔrɔ foyi fɛn ma di ma. Ko ma ko an ye Jésus de ye ko ne tɛ Jésus ye. Au moins an bɛ bonya kɛ ko la. Kosɛbɛ. An tɛ mɔgɔ dɔgɔya. N tɛ an bɛɛ ye karamɔgɔ tɛ se ka nin kɛ o. N ko Jésus ye mɔgɔw furakɛ ɲɛ ni ɲɛ mais ne bɛ k'an to an ka mɔgɔw furakɛ hali ɲɛ t'u la. N k'o fana ye fɛn dɔ de ye. Kosɛbɛ. Ne ɲɛ b'i la ne ɲɛ t'i la bilahi Ala ne bɛ Ala ta yir'i la k'i to i siso kɔnɔna la yan. Ala b'i sɔn. Ayi kɛnɛ kan. Numéro ye 78 58 89 57. E min ko k'a tɛ se ka kɛ ni tɔɔrɔ b'i kan ne Isu wele. An ta tɛ furakɛli dɔrɔn dɛ. An bɛ baara min kɛ Ala deli min kɛ a bɛ baara bɛɛ kɛ. Bilahi a bɛ baara bɛɛ kɛ.
parce que ala deli bɛ se fɛn bɛɛ la bana n'a ka bana n'i y'ala deli ala b'a wuli ka bɔ yen ala de m'a bila ye wa ala b'a wuli ka bɔ yen degun n'a ka degunya kunnafɛn de b'i la o ko wɛrɛ b'i la o ni ne ye su wele b'i la mais ala deli kunnafɛn b'u yɛrɛ ɲini ala bɛ sɔn mais dɔw b'i sigilen dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko k'e tɛ taa baara la e tɛ baara kɛ e b'i sigi tan ko non non n m'a faamu de dɔnbaliya dibiri kosɛbɛ n tɛ hali ni fɛn ma f'i ye i b'a dɔn k'a fɔ ko dɔ bɛ yen awɔ siga t'a la mɔgɔ ma yɛrɛ da de an ko an bɛ baara de kɛ o de ka fisa ni kuma ye paratigi k'a kɛ kɛwale k'a kɛ mɔgɔw ɲɛna u k'a ye o de ka ɲi ne ye caman bila kɛnɛ kan k'u ka ko dɔ kɛ kɛnɛ kan k'o kɛ ne dalo t'i bolo i bɛ boli dɛ siga t'a la ne dun bɛ mɔgɔ 1000 lajɔ bilahi mɔgɔ 1000 i b'u bɛɛ lajɔ ɲɔgɔn fɛ minnu ta ye kunkolo bɛ kunkolo minɛ minnu ta ye ɲi u bɛ ɲiw minɛ minnu ta ye sen u bɛ sen minɛ minnu ta ye kɔnɔ u ye kɔnɔ minɛ minnu ta ye ko wɛrɛ b'o minɛ ne y'i subi ala deli sisan ala b'o nɔgɔya degun mana bɔ e kan togo togo ne y'i subi a wuli salamu alaikum Sara isu jate somɔgɔ bɛ di Ordasti e b'a wele ka bɔ min Kangaba mun de b'i la ne mago bɛ duwawu dɔrɔn de la duwawu e mago bɛ duwawu de la i bolo ja sa i ka duwawu kɛ n ye dɔrɔn ala ka nɔgɔya kɛ n ye nafolo ko la o tɛ baasi ye i bolo ja sanfɛ n bɛ duwawu kɛ ala b'a nɔgɔya bisimila nka mun yɛlɛ n'ala sɔnna yɛlɛma bɛ don ko la ala bɛ dayɛlɛli k'i ye awɔ n'a kɛra cogo min na an ka numéro b'i bolo an ta tɛ kuma ye an ta ye kɛwalew ye basa Salim ko caman bɛ n'i i kolo ala ye ala bɛ ko caman fana k'i ye quoi an tɛ mɔgɔ juguya an tɛ mɔgɔ koni an tɛ mɔgɔ asiri an tɛ bin mɔgɔ kan n'i y'o kɛ ala bɛ ko dɔ k'i ye n'i y'i dusukun dayɛlɛ envers les autres ala yɛrɛ bɛ sababu dɔ di fɛnɛ ma o de y'a to dɔw b'i sigilen dɔrɔn ka manamanakan caman fɔ escroc filomani an tɛ jigin u la de basa i tɛ dɔnni kɔnɔna la ko bɛ ko la n'o fɔra i bɛ paniquer i bɛ paniquer ka sɔrɔ o tɛ quoi a bɛ ɲɛkɔrɔ de caman bɛ ala ko fɔ o da la a tɛ dusu la caman fana bɛ ala ko fɔ o ma da ala ko yɛrɛ la quoi ntɔ n'a fɔra ala ka jɔn dɔ k'a fɔ k'a bɛ se ka nin kɛ e m'a kɔrɔbɔ e ma foyi foyi la k'a tɛ se ka kɛ e de tɛ se ka kɛ o n'a tɛ se ka kɛ fiye fiye o ye nkalon de ntɔ bilahi ala an bɛ fɛn bɔ an da an b'a kɛ an b'a pratiquer et puis n'i ye weleli kɛ n'i ma nɔgɔya n'i y'an sutura ala ka n'i sutura o fɛn tɛ sutura baara tɛ an ka kɛnɛkan vidéo caman bɛ nalen parce que an bɛna wuli baara yɛrɛ fɛ an bɛna don sigidaw kɔnɔna an bɛna taa quartier la an bɛna kɛ interquartier de n'ala ma basi kɛ sunkalo yɛrɛ kɔnɔna la an bɛ taa baraji ɲini kɛ parce que n'i ye fɛn min di ala ma ala b'o de d'i ma sunkalo yɛrɛ kɔnɔna la an bɛna don sigidaw la ka taa degun bɔ adamadenw kan minnu kunkolo b'u dimi minnu ɲi b'u dimi minnu tɔɔrɔ b'u kan minnu farikolo fan bɛɛ b'u dimi hali bere b'i bolo bilahi ne b'a la deli i bɛ bere in bila i bɛ taa bugun bɛ minnu fana ɲɛ kan mais ala deli bugun bɛ wuli ka bɔ yen kɔnɔna bana bɛ minnu na k'u ye fan bɛɛ yala ne tɛ ji d'i ma dɛ ne tɛ nasi d'i ma ne tɛ sɛbɛn d'i ma ne bɛ ala yɛrɛ de bila ala b'i furakɛ ala b'i deli ala bɛ sɔn ala de b'i kɛnɛya parce que kɛnɛya tigi ala de se tɛ anw ye ka dɔgɔtɔrɔso jɔ se t'an ye ka clinique jɔ mais se min bɛ anw ye o ye ka ala yɛrɛ deli ala ka sɔn k'e kɛnɛya an bɛɛ ye jɔn dɛ mais kama bɛ yen kama bɛ ala yɔrɔ e kama ala bɛ tɔɔrɔ dɔ wuli ka bɔ dɔ kama n tɛ diɲɛ yɛrɛ an yɛrɛ filɛ lahɔrɔma min na dɔ kama de don c'est pour cela jɔnni bɛ baara o baara kɛ a kɛ ni kɔnɔnajɛya ye ne fili bɛ kuma o la an bɛ hakɛ to ɲini parce que mɔgɔ ye hakili ye mɔgɔ ye gasi ye siran tɛ dɛ depi n wolola ma siran tɛ tamakiya tɛ n na jɔnni foyi tɛ sabali bɔ munu ni sabali c'est pour cela an m'an sabali an m'an munu o tɛ fugɔrɛ an bɛ nin vidéo in bila yan ni sɔnni sera kɔfɛ an bɛ tila ka don